kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe bi kunnafoniw labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la a kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila jumadonya tɛmɛlen dunanjigiso la n'an ko ma Sheraton a bɛ welewele dafɔ ka ɲɛsin kulu dɔ ma n'u ko ma contingent 105 sages-femmes yaasa olu bɛ se ka taa togoda maaw ka bɛɛdala salo nɔgɔya u bolo cogo min na. Diɲɛ tɔnba ka wolomasiri taaba fugulan bulamatigiw olu ka kulu fɔlɔ ka bɔ Canada jamana kɔnɔna na o sera ba Maliba kɔnɔ yan yaasa u bɛ se ka na basigi baaraw ta ka ɲɛsin anw ka jamana kɔnɔna ma cogo min na kunungo ministre de la défense o dagayɔrɔ la a lahalayaw dankɛnɛmayara. Maa 32 jamanaden kana bilalenw ni filaw don olu bɔnɛna u nina sibiridonya tɛmɛlen a kɛra mugu ci dɔ senfɛ kariɲɔgɔnna dɔ senfɛ laadala donzow olu tɔgɔ bɛ a ko la Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kumaga dɔngbɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan an lamɛnjɛkulu ye sisan daani na. Aw bisimila maraka faama ka journal banbara kɛnɛ kan bidonya in na. An bɔra k'a fɔ cogo min na minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila jumadonya tɛmɛlen a y'a ɲɛminɛ waleya dunanjigiso la Sheraton a bɛ weleweledakan fɔ ka ɲɛsin kulu ma n'o ye maa 105 sages-femmes na minnu bɛna wuli joona ka taa togoda la bɛɛdala salo ka taa o sira nɔgɔya togoda la sigibaaw ye. Nin ye waleya ye mun n'a bɛna to ko a fa ka kɛ ka ɲɛsin an ka kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔsow ma n'o ye CSCOM ye ani sages-femmes jɔyɔrɔ ye mun ye togodaw kɔnɔna na ɲɛdama bɛ se ka kɛ olu la cogo min na kulu dɔ sigira sen kan n'olu ye maa hakili cɛrinw ye minnu bɛna nin baarabolo in k'a sigili sen kan ko o siratigɛ taama n'u ko a baarabolo ma nanzarakan na ko projet Suède ale bɔra gouvernement ka ŋaniya kɔnɔna na Burkina, Mali, Kɔnɔwari, Mauritanie, Niger ani Tchad tɔgɔ la a baaraɲɔgɔnya a bɛ ka kɛ diɲɛ wagandeba fɛ Banque mondiale ani Fonds des Nations Unies mun ɲɛsin bɛ jamanadenw ka lahalayaw ma ni kɔni ye baarabolo ye mun n'a nafa bɛna bonya kosɛbɛ togoda maaw ma. Wolomasiri taaba kulu fɔlɔ dɔ bɔra k'i jɔ n'u ko ma diɲɛ tɔnba ka wolomasiri taaba fugulan bulamatigiw olu bɔra k'u jɔ MINUSMA o ka kulu kɔnɔna na u bɔra Canada jamana la u se ka na dɛmɛdenɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ba Maliba ma cogo min na jamana kɔnɔna u ka basigi ministre de la défense ale ka yamaruya kɔnɔna na a baarabolo a waliyara ni wolomasiri taaba kulu min filɛ nin ye olu ka baara bɛ na ɲɛsin Canada wolomasiri taabaw olu bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ka na basigi siraw k'olu taama u b'a fɔ nin kulu in ma nanzarakan na ko l'équipe d'activation du théâtre o tɛ dɔwɛrɛ wolomasiri taabaw ka cɛjɔ kɛnɛ u bɛ se ka ɲɛdama kɛ o baarabolow la cogo min na o nɔgɔyali sira fɛ u ko u ka baara bakurubaw a bɛna ɲɛsin wolomasiri taabaw daga bɛ yɔrɔ minnu na ka se k'olu ka baaraw nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ maa ye nin kuma sɛbɛndiya n'o ye minisiri ye ka farankan kɛ minisiri ko a baaraw a bɛna waleya utu kalo san 2018 ka taa bila juillet kalo san 2019 na Ottawa n'o ye Canada dugu dɔ ye ale ye nin baara in a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ a bɛna kɛ san 1 baɲango kɔnɔ wa u bɛna sandɔ pankuru jɔnɔ la n'o ye hélicoptère ye u n'o dɔ bila ka na n'u ko ma Chinook ale bɛ maaw ta ka se ka furakɛli ɲɛsiw ma yanni k'u se u seyɔrɔw la wa panakuru jɔnɔ la tetewu n'u ko ma hélicoptère Griffon ni ale bɛ cɛdenw ta wolomasiri tabaw n'u bolominɛw maa 200 ani maa 50 baɲango k'olu fana bɛna nin baara in k'a nɔgɔya ayiwa kasike bilen ale kɔni b'anw fɛ Mali kɔnɔ yan k'olu nana basigi sira taama u bɛ taa maa 105 baɲango la minnu bɛ anw fɛ yan wa u ka maa sata o de cɛyara anw ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ni jamana tɔw ye u taara yɔrɔ minnu na Mali kɔnɔ kasike bilen a maa 100 ni maa 60 olu bɔnɛna u ni na maa 100 ani maa 4 olu kɛra kari ɲɔgɔn na o sen fɛ wa o kilancɛ o de sara diɲɛ kɔnɔ u munumuna fan minnu fɛ u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan. Maa 32 olu bɔnɛna u ni na jamanaden kana bilalen filaw de don a kɛra sibiridonya tɛmɛlen a kɛra mugujugu dasi dɔ senfɛ mun kɛra Kumaga ale bɛ Mopti mara la laadala donsow olu tɔgɔ bɛ nin ko in na
wa mugujugu cila jatigɛ wale kɛbaaw n'o ye terrorisiw ye olu fana bɛ u fila nin dɛbɛla nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na wa jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan siyakulu olu fana ka kari ɲɔgɔn na o bɛ nin yɔrɔ kelen in na. Nin kumakan ninnu fɔra jɛkulu fɛ n'o ye fulaw ka jɛkulu ye jɛkulu belebele min n'a bɛ Mali kɔnɔ yan n'u ko ma Tapital Pula ko a ɲɛma Abdul Aziz Diallo ale y'a jira k'a fɔ ko ni maa ninnu bɔnɛna u ni na k'a kɛra muguci de senfɛ ka ɲɛsin u ma ko wa a ye farankan kɛ kuma la ko fila maa 10 Maɲangu k'olu tununa olu kɛra tigɛ kɔnɔ maa ye n'an ko ma kidnappé o kɛra Dorobugu maa marifatigi bugunatigɛ dɔnbali dɔw fɛ ni u kɛn bɛ ka sɛgɛ kɛ kosɛbɛ laadala donsow la ni kunnafoni sɛbɛntiyara Bamakɔ fanga marabagaw fɛ. Cɛbɔ min bɛ yen n'u k'a ma Aruna Sangare san 2018 jamana ɲɛmaya sigi kalata in na a tun bɛ dɔnnibaaw ɲininaw ɲɛkɔrɔ sibiridonya tɛmɛlen a n'u ka nin ɲɔgɔn sɔrɔ in kɛnɛ kan dɔnnibaaw ɲininaw ka dugutigi bulon na Maison de la Presse Sheikh Aruna Sangare a y'a ka cɛbɔya kun a ye ɲɛfɔli kɛ u la a n'a bɛ fɛ ka baarabolo min kɛ n'a ye jamana ɲɛmaaya sɔrɔ a ye o fana ɲɛfɔli kɛ olu la. Wangoro Mary a ko maa minnu ko k'ale ye diinɛ ka cɛbɔ ye k'ale bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ ale ma diinɛ maa si wele k'a ka cɛbɔya ko kuma k'o fɔ o ye. A ko ale tɛ diinɛ maaw ka cɛbɔ ye. Mali ye diinɛ bɛɛ lajɛlen ka waleyali jamana de ye n'an ko ma pays laïque k'ale tɛna se ka kɛ diinɛ maaw dɔrɔn ka cɛbɔ ye ale ye bɛɛ lajɛlen ka cɛbɔ ye. Aruna Sangare a ye nin kumakan in fɔ. Yan'an ka fara ɲɔgɔn na farafinna bondakun kan tunkaranke maa 1000 Baɲango dɛmɛdoɲɔgɔnya taara ka ɲɛsin olu ma Libi ji kɛrɛkɛrɛda fɛ minnu n'olu tun b'a fɛ ka kɔgɔjiba in ka sago ka taa nanzara jamana o kɔnɔna na ka t'u dakan lajɛ. Minisiri min bɛ n'a ɲɛsin bɛ Itali jamana kɔnɔna kow laraweli ma n'o ye Matteo Salvini ye ale ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin Libi jamana ɲɛmaaw ma k'a fɔ u ye dɛmɛdoɲɔgɔnya min ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma jifuga sanfɛ yaasa u ni bɛ se ka kisi cogo min na k'olu bɛ foli ni tanni ta ka ɲɛsin u ma. Ni bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Silla maraka faama fɛ Sori Gino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio so kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma maraka faama ka journal Banbara kura kɔnɔna na aw ni ce aw ka kulomajɔ la hakɛ to bɛ nin kan Salamu Mamadu wasalim. Maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.